Jeliba Jawarani fɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli bɔ ye kokura ka yala ka fɔ nin ye a ka waati selen waati min bilalen bɛ aw ma mardi mardi walasa an ka se ka kuma jamana kunkan ko kan jamukan min an b'a fɔ jɔ kɔnɔ ye jamukan ye an bɛ maaw wele ka na kɛnɛ kan walasa an ka se ka kuma jamana kunkan ko kan o siratigɛ kɔnɔ nin waati na an sɔgɔlen bɛ fiɲɛ suru sira fɛ min ye segukaw fɛ yen an ka foli b'u ye ka taa sikasokaw fana fɛ yen an ka foli b'u ye nin waati na fo ka taa Gawo an ka foli b'u ye sabula an lamɛnnen yen nɔ fo ka taa Tɔnbɔkutu nin waati na an sɔgɔlen bɛ nin yɔrɔ ninnu bɛɛ la fiɲɛ suru sira fɛ min ye bɔlɔlɔ sira fana fɛ min ye Joliba FM ani Joliba TV News ye an ka foli bɛ aw ye ka yira la fana ka fɔ nin waati na Joliba TV o sɔgɔlen bɛ min ye jamana 44 bonyakun nin waati na an sɔgɔlen b'o la donc ka yira la ka fɔ nin waati na an bɛna jamu sigi ni maa min ye o tɛ maa dogolen ye an ka jamukan in kɔnɔ surtout an b'a fɔ kunnafonidi sira fɛ walasa ka se ka kunnafonidi di jamanadenw ma ale ka wuli ka jɔ o ka bɔ a la kosɛbɛ min ye honorable docteur Abubakar Sidiki Fɔnba an bɛ se k'a fɔ ale kɔni ka wasadenya baara a bɛ k'o kɛ sabula sanga ni waati ni kunnafonidilaw kɔni jɔra a la walasa ka kunnafoni di jamanadenw ma a siga t'a la a ka dayɛlɛlen don an ye kabini su ka tɛmɛ tile an bɛ se k'a fɔ tuma dɔ la ko une heure yɛrɛ b'a sɔrɔ a ka so an bɛ kunnafonidi la donc an b'a fɔ o la kosɛbɛ sabula ale ye kunnafonidi a y'a nafa dɔn a y'a faamu k'a fɔ bi in na baara tɛ se ka kɛ ni kunnafonidilaw tɛ an b'a fɔ o la an b'a fɔ a ka jija la kosɛbɛ nin waati in na ko n'a bɛ ni su an su an ye wele i nana an ka wele kan jaabi o diyara an ye dakuru ɲɛfɔlɔ jumɛn de bɛ yen nin waati in na ka ɲɛsin filɛbaw ani lamɛnbaw ma nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan dakuru ɲɛfɔlɔ min bɛ n bolo o ye ka masa Rahamani fo min ye bi don jira an na an masaw barika da minnu fatura Ala ka hinɛ u la ɲɛmaa kɔrɔ Ala k'an ɲɛmɛ u la Ala ka jamana basigi ka foli kɛ ka taa jamana kuntigi gouvernement ni EJ élection labɛn ɲuman mun kɛra ka sɔrɔ k'an ka tɔn ɲɛmɔgɔba fo n'o ye docteur Fuseni Watara ani Korema tɔnden bɛɛ fo ka taa se maa o maa y'u bolo fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka référendum ka a wi lawaleya n b'u bɛɛ fo donc ka masa Rahamani fo Mali la diaspora u fo ka Jeliba TV yɛrɛ fo sabula n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn kɔngɔ durunna tɛ i tɔrɔn fila bɛ duguma donc foli belebele aw yɛrɛ ta ye nin waati na an b'i fo minnu fana i tugure kɔ sanga ni waati an bɛ se k'a fɔ minnu fana b'i nɔfɛ walasa k'i bilasira ka na ni jamu na an b'olu fana fo sabula olu fana ta ye jija ye donc nin waati na i bɔra k'a fɔ min ye Korema président Fuseni Watara an b'ale yɛrɛ fo nin waati na ka denbaya fo an tɛna madame Murumɛ Basu kana yanni an ka don ko yɛrɛ la an y'a ye dimanche don min ye karidon ye a yɛlɛla k'a fɔ ko min ye référendum o kɔni ko fɛɛrɛw kun sigira sen kan walasa maaw ka se ka taa kala fili awɔ ani ayi bilenman ani jɛman maliyɛnw dɔw y'a fɔ cogo min ko jɛman ka ɲi bilenman man ɲi donc o exercice kɔnɔna na min ye an ka reporter Umaru Koyita ale kɔni ye centre min kɛ surtout honorable yɛrɛ votera centre min na a ye reportage min kan o don journée kan an k'o lamɛn an bɛ sɔrɔ ka na don babu yɛrɛ kɔnɔ ni régie kɔni pɛrɛnnen don. C'est à 7h43 que Dr Abubakar Sidiki Fɔnba s'est présenté devant le centre de vote TSF du quartier Sans-Fil dans la commune du district de Bamako, accompagné par les membres de sa famille ainsi que quelques collègues. Après les renseignements fournis, il s'est aussitôt dirigé vers le bureau numéro 4 pour accomplir son devoir de citoyen. Je suis très content. Je remercie Dieu le Tout-Puissant qui m'a accordé ce jour pour pouvoir manifester ma citoyenneté en votant pour ce référendum. Chose que nous avons cherché depuis bien longtemps. Président de la commission santé du Conseil national de transition, Boubacar Sidiki Fɔnba fut le mandataire courant de 8 lors de la campagne pour cette élection. Il a été le premier à voter dans le 10 bureaux. Mais je suis très optimiste, surtout pour le quartier Sans-Fil, surtout pour tout le Mali, et même au niveau des Maliens de la diaspora. Mais ça va changer fondamentalement. Vous savez, c'est une constitution de souveraineté. Ce centre est composé de 9 bureaux de vote, dont 8 pour le centre de Nyarela et 1 pour le quartier de Sans-Fil.
451 votants par bureau au niveau des 8 bureaux de Nyarela et 150 votants pour le bureau de quartier sans fil. Le vote se déroule parfaitement. Depuis 7 h du matin, les agents électoraux sont sur place. Ils ont commencé à aménager les bureaux de vote. Et à 8 h, on a constaté le premier vote d'un membre du CNT. Et il y a aussi la présence des forces de sécurité et de défense, notamment la gendarmerie nationale et la protection civile. Ici, au niveau du centre numéro 12 de la commune du district de Bamako, où plus de 3758 personnes doivent accomplir leur débat. Donc, ni journée, ni dimanche, donc, ni un reporter qui m'a écouté, bon, faut savoir de l'équipe équipe pour mobiliser le lot, ni les clés na voilà ça, parce que information pour regrouper, kalaka kunka, et la voilà k'a fort. Au dimanche, à yira k'a fort, il connaît la mort, faut la yere, mi votera, et ni bureau qu'on a correct, on est là aussi la naï. Mais aujourd'hui, dimanche journée, elle a observé tout de puisque il y a quand même vraiment quoi qu'on sera sans incident. Et terminé bifo, il y a photo maintenant ne fera mon follow. 7h moins 8h moins 10 à sur le bureau de vote d'Ala. En Chirana en Konodi. Ni nga faso de nyuma walia. Au cofé. Manda Bomakuma, Ntarasigu. Ni potera droit. Ni votera droit Ntarasigu. Ntarasigu bureau de vote chama naje. Ilingana bola ani école chama bola. J'ai visité à peu près 80 à 85 bureaux de vote. Donc, parce que amanto Bamako yan kuma chama ka fin chama fo. Mais terminé ni voting ambe Allah Taala fo ka barakada. A follow a fora quand c'est ka élection ke. Anyoke. Donc le défi de la non tenue des élections, on a pu tenir ces élections. A flana ko antiseka organisé, on a pu organiser. Donc non seulement on a pu tenir les élections, mais on a organisé les élections. Antiraka ke wala benaka nyafene. Otemene ko fait ka kuma fo défi sécuritaire. En armée de angani élection be sécurisé Mali fambe. O armée kelen fene shumabo ina fo korolona be to na kata mo do mo ka ku fa o maki. Ni jetine ke fene anyanga ni fenke yere ma ora kon la sabla waru war do na élection ina abora ngo fa to bo gande de kono. Maka de metala. Donc, il faut que moi, il y a une mais il y a demain faut avion ni militaire mobile ou de l'influence Sénégal c'est des effets d'annonce. Donc, il y a une élection financière. Flana, c'est là où de l'Emmouna Corolé, beaucoup observateur ou black a fait un nager. C'est là où observateur qui est matia. A manini ou un sera tout là. Il y a un fin que un aïe de Maurien Conan. Wa bureau chaman kono fene anana ka fo mo ko chamé bureau kono mais ce qui est important fa avec clé la cause c'est des observateurs ni jatimine ali munu me ga ko ma ba flabu bulu ni a jatimine ko présence 8% dronido sur 24 416 bureaux de vote où rego coûtera 2000 personnes ni o jatimine au 8%. Donc nous to bo mo ko droni kam ko ka téléphone chika mais ka résultat fou di mo. Chose qui n'est même pas normale. Ou bien que 80 à 85 bureaux de vote là, à observateur Chika Mochi Mutakom. Le Borain, pour constitutionnel qu'a délégué au bureau Bekono. Nous avons bureau comme nous avons délégué à bureau Bekono. Mais il y a un référendum jatimine. Référendum caractère public de deux. Moi, ma déline non. Tiens donc un flacala, donc grané na. On votera au l'air. Mais moi je l'ai nommé ni élection beke avec any mo tokodi président ou bien faire. Donc au kama mo chama ko ko ibuna faire sur la e mun ci sur la. Donc mo ko mo ro famia. Plan na ibina yi yoro ni élection ni de koroli. Mo chama parti politique be de ka moblu ta ka moto ta ka mota kana. Ka kosobe. Mais ibina yi ni kono na gouvernement de me dit ko ka transport foike. C'est vrai, bon, moi, campagne, mais le jour du vote, il faut que sotrama on y fait un dira aïe. Donc, béy, ka façon de moyens, béy de surtout, la région, nous connaissons. Béy, ka mouotani, béy, mindi, malin, de son ka vote, donc, vote qui era
malien yɛrɛ ka sɔn ye mais n'i ye jateminɛ kɛ ni élection in na contrairement à 1992 il y avait des voix contre mais 92 la contre yɛrɛ tun tɛ yen et puis 92 la a voté yɛrɛ hali i bɛ taa don ni quartier dɔ ye hali ni jamu t'a kan ni tɔgɔ t'a kan mais nin na a ka di mɔgɔ caman ka taa mais i b'a sɔrɔ tɔgɔ tɛ hali lisiw kan maintenant o bɔlen kɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ nin bɛɛ la an ye élection kɛ ni an ka fasoden ɲumanya élection ye mais mun kan ka fɔ mɔgɔw ɲɛna kosɛbɛ o ye yanni an ka don foli belebele baden min kɛ EJ ye fɔlɔ EJ ka mɔgɔw tun bɛ fan bɛɛ wa EJ y'a ka siège sigi wa EJ y'a ka données remonter de façon électronique et puis même avec des procès verbaux minnu bɛ ka accompagner mais ce qui est déplorable nin fɛn in na o ye mɔgɔw bɛ comportement dɔw kɛ a bɛ se ka taa n'i ye kaso la e b'i sigi dɔrɔn l'observateur i ni observation kɛ tu n'es pas habilité ka kuma résultat kan mɔgɔw ko ka kuma résultat kan o dan ye EJ ani cour constitutionnelle ni i continuera k'i prononcer o kan fo ka na jouer mɔgɔw ka morale kan ka nkalon tigɛ ka taux de participation fo dilan ka sɔrɔ tiɲɛ tɛ ce n'est même pas fondé k'i sigi Bamakɔ dɔrɔn ka téléphone ci dɔ bɛ fɛn dɔ d'i ma k'o fɔ donc c'est important mɔgɔ k'a faamuya ni kulonkɛ t'a la n'i farati chiffre fo di la k'o commenter i bɛ se ka taa kaso la parce que i ka baara tɛ les structures habilitées ça c'est l'EJ et la cour constitutionnelle donc tant que EJ ma résultat provisoire bila commentaire tɛ yen n ye nin sɔrɔ Bamakɔ n ye nin sɔrɔ o si t'i ka problème ye ça doit être donné c'est l'EJ qui est habilité à déclarer les résultats provisoires et partiels maintenant cour constitutionnelle bi a ko tɔ bɛɛ kɛ maintenant même min fɔ ka nɔgɔ b'o la u ye nkalon tigɛ yɔrɔ bɛɛ ko élection ma kɛ Kidali o dun fɔra dɛ ko élection ma se ka kɛ Kidali ko Kidali région bɛɛ voilà hali Aguelok an y'a ye o bɛ ka ko Aguelok fana an y'a ye communiqué dɔ bɔra k'a fɔ ko hali ORTM ni mɔgɔw bɛ ka kuma vote ma kɛ olu fɛ yen n bɛna mun f'i ɲɛna ko parce que EJ min kɛra ko a ma kɛ a ɲɛ ma n bɛna min f'i ɲɛna même l'ORTM devait minnu taara débat la ORTM na ORTM kun kan k'u lajɔ animateur minnu tun bɛ u kun kan ka mɔgɔ jɔ ka tiɲɛ f'u ɲɛna comment se fait-il que ORTM b'a fɔ ko élection kɛra Kidali et que o débat kelen na ORTM na mɔgɔ dɔ bɛ sɔrɔ ko élection ma kɛ aw ma o tigi sɔsɔ an m'a bilasira ni tɛ fɛn dɔ i bɛ mɔgɔ ɲininka élection kɛra Kidali militaire ye élection kɛ Kidali wa civil ye élection kɛ Kidali a jaabiw bɛ yen mais mɔgɔ mɔgɔ b'i farati nin kuma na ça veut dire que i bɛ ka nkalon tigɛ tu peux être poursuivi e bɛ se k'i sigi yɛrɛ ma cogo di ko élection ma kɛ Kidali mais est-ce que o tuma mɔgɔ minnu y'o fɔ ka da dalilu jumɛn kan. mais dalilu t'u bolo minnu fana bɛna nkalon tigɛ dɔrɔn de don. surtout ka na Bamakɔ fo télé jabaranin na. mais i b'a dɔn ko kuma fɔ o ye télé animateur de nɔ ye o i tɛ se ka mɔgɔ permettre a ka nkalon tigɛ jabaranin na tan o mais a nkalon bɛ na sɛbɛntiya parce que on va les faire ressortir les résultats du vote et de Kidali les militaires ont voté les civils ont voté a tɛ k'o dogo cogo di. ko to manamanakan fɔ k'a b'aw jija n'o ye n'i y'a ye tuma dɔ la an tɛ jaabi dɔw di c'est parce que tout simplement manamanakanw de don élection kɛra Mali fan bɛɛ bon ni laɲini ye mun ye ka kɛ i n'a fɔ an ye élection kɛ an ye Kidali bɔ a la donc élection tɛ Kidali concerné Kidali kɛra a yɛrɛ ma dugu ye voilà leur intention tout le monde c'est des propos de déstabilisation parce que d'atteinte à la sûreté de l'État. Puisque il y a mis fort, puisque il y a un commentaire là, il y a et la non tenue des élections à Kidali peut être un bon retardement parce que est-ce que les résultats vont concerner la est-ce qu'il y a moi je te parle en tant que l'autorité de l'État, en tant que membre même de la commission de centralisation nationale. Tout ce que je te confirme, il y a eu élection à Kidali. Il y a eu élection des militaires, il y a eu élection des civils. Et les résultats, les gens vont voir. On a tous les résultats en main. Mais l'EJ demeure la structure appropriée après la centralisation de proclamer les résultats. Donc, ma foi, malien, tchena, moussouyena. Ou kana kala so ou nina ka beni ni kumaye. Sabula sigilente foi kani galonte. Et puis nous maintenant parce que en bora ko ngala sam ibe ka kuma do munun be jamana den blaina foko kata fanga malangula kuma fo ça ne tient plus tu vas faire prévenir la photo et là
Ça, c'est ce que l'administration a fait. Ou t'es moura, kata foko ni fara moura. C'est la même attitude. Bon, nous allons les seulement le gouvernement a-t-il blagamini Djabi. Mais Djabi tout est ni on a plateau de. Je mets quiconque au défi. Ni bise ka foko ni te. Ni avocat ni soso ni mbora la. Abana eti. Nous les baraka olu de na bara résultat. Am tera kan ci télé la ka jafu boko élection la kidal ka soro tienta. Mais comment c'est fait? On peut dire quelque chose. Mais dans tous les cas, si les gens doivent comprendre, depuis 1992, dépend de l'élection démocratique qu'on a phobie. L'élection faut être monde de là à Mali Fambé. Athée. Et nous on a organisé une élection qui era à Dabali Ban qui era bella. Ou quand on dit le Djongo à la fois, ou Takumare fo, Djongo à la fois mais ako ka antité ka ke, anyake. Ako ko ateka organisé. On a organisé. C'est tout sécurisé par la sécurisé. On a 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 sécurisé. Maintenant, ni bɛ jateminɛ est-ce que an bɛ se k'a fɔ puisque i bɔra k'a fɔ ni jateminɛ kɛ nin ye EJ min sigira nin ye minɛn kura ye et puis nin y'o ka expérience fɔlɔ de ye est-ce que on peut dire an bɛ se k'a fɔ bi bi in na ko défi min tun bɛ yen min tun bɛ ka EJ kɔnɔ puisque i bɔra k'a fɔ mɔgɔ caman tun sigilen don k'a lajɛ est-ce que EJ yɛrɛ bɛna se ka nin ko nin organiser est-ce que an bɛ se k'a fɔ pour la première fois ni minɛn min sigira o sera ka défi fɔlɔ kɔni relever. Mais le travail de l'EJ est extraordinaire. Nous si il donc à faut que comment les résultats viennent de façon électronique et ça vient aussi sur la base des procès-verbaux. Et les résultats tous les résultats sont comparés aux procès-verbaux. Procès-verbal manana avec chiffres là, est-ce que ces chiffres sont concordants? Et c'est depuis la base, depuis du moment. Jabi mena procès verbal fene bena ni procès verbal na abo ta ko comparer est-ce que ni le tableau là ani le papier là quel est loi et de la même manière la cour constitutionnelle dit ah ces résultats c'est la première fois Malika ni une élection organisée et puis qu'à 4 ans et puis à Tchamambe le courant du non ou qu'elle a serré à résultat Tchamambala et même à l'heure actuelle où j'étais pas au niveau de la centralisation il y a un élément du courant du non qui est en train de travailler avec nous. Malgré que il y a un peu mais il y a un élément qui travaille avec nous. Donc, c'est pour dire que nous avons Waklisi, Enjika Baranyana Kodjou, wa Barat Dafarido, Tessido. Mais nous avons que Barat Tomena, au défi de Ojume, nous avons Kalaflike. Il fichier codé. Quand la flic tourne à temps, ou bien qu'il fichier codé. Et que ce qui est sûr, il n'est pas possible d'organiser ni les élections législatives, ni les élections municipales. Seulement, c'est l'élection tout le monde pour être conforme à la durée. Sur le délai 6 mois à 5 ans. Pour être conforme à la durée, ce n'est que l'élection présidentielle. Président Kalafli Doron et parce que élection est dérogation d'État. Pour que la loi électorale, la dérogation d'État, ni carte d'électeur. Mais on ne peut pas organiser les élections présidentielles avec les cartes d'électeurs. Non, on va l'organiser avec la carte d'identité biométrique sécurisée. Maintenant, Gelao, Gelao, bon, comme vous dites, Gelao, Tako, Ladje, pour que vous frappez, il y a un président Kalafli. Parce qu'il y a un enjeu mambo. Votre président Kalafli. Président Kalafli, Angé Ka Bonini. Donc, qu'est-ce que nous avons on a vu même des cas d'omission. Malin Tchaman, qui nous a voté d'omission d'Obi. Donc, fin Tchaman Donakoro. Ko Tchaman Baokera. Ou bé de la fin de nous. Donc, il y a un cas fort. Mais Malien Bora est ready. Malien Bora, on te dit le cas, Bolimi, Agne ou Nyona de. Donc, ce qui est sûr. Ni élection minkera vraiment nous ne boulot amanyon famia akina de là mais ni si des intellectuels égarés ma karane nous il se permet de tenir des propos c'est très grave et des propos même dire que confiscation de kera c'est très important aujourd'hui
an k'an yɛrɛ bonya an ka jamana fɛnɛ bonya ko kɔni y'a ko adamaden bɛ fɛn o fɛn kɛ a fiɲɛtan tɛ mais nin baara o baara a bɛ ka kɛ jɛlenya kan et que hali erreur kɛra bureau de vote mun na olu bɛ bɔ vote ma se ka kɛ bureau minnu na olu bɛ bɔ et puis n'i taara EJ ye baara kɛ de telle sorte que u ye Mali carte yɛrɛ de ta toutes les zones où les résultats sont complets il va vertilama de toutes les zones où il n'y a pas eu d'élection il b'o jɛman ye n'a résultat ma dafa il b'a bleu c'est-à-dire c'est un travail professionnel scientifique et puis basé sur un carnet mun ni cartographie b'a la u y'a kɛ en cartographie ka tila k'a présenter en histogramme tout est dedans c'est-à-dire yɛrɛ b'a ye dɔrɔn i yɛrɛ b'a dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ la maa minnu bɛ nin baara la c'est des professionnels. Ok i bɔra ka nin fɔ maintenant sisan ni nin ko in bɛɛ kɛra résultat mana bɔ sisan an b'a dɔn ni résultat bɔra an bɛna taa directement 4 république la o kɔrɔ ye ko sisan ni 8 passera ni le fait que ni président ye a promulgué o kɔrɔ ye ko charte constitution 92 a bɛɛ de bɛ bi ji la o kɔrɔ ye ko directement an bɛna commencer ka baara kɛ ni constitution kura min bɛ yen o kɔrɔ ye k'an bɛ taa 4e république là et maintenant le président va jurer sur la nouvelle constitution o kɔrɔ ye ko constitution kura kɔni tɛna baara kɛ maintenant e ɲɛ bɛ enjeu jumɛn de bɛna sɔrɔ nin baara in na est ce que e fana dalen b'a la k'a fɔ an ni résultat bɔra bi bi in na mankan fana tɛ nin ko in kɔfɛ puisque an y'a ye mɔgɔ caman fana bɛ ka wuli nin waati in na voix caman bɛ ka wuli ka jira k'a fɔ olu ma diɲɛ ni nin baara in kɛcogo ye wa baara in kɛcogo ma ɲɛ hali bi. Terminé. On a donné trop de temps aux gens. C'est-à-dire an ye fanga labila trop ko ye démocratie ni donnen kɔ ba la i ma panawuriti min kɛ yan'a ka se i ma kuma min fɔ yan'a ka adopté n'a adoptera a bɛ kɛ sariya ye bɛɛ de kan e min ko non ni min ko oui a bɛ waleya bɛɛ kan kuma an t'i lamɛn o la bilen yɛrɛ an tɛ mɔgɔ ci lamɛn o manamanakan na bilen ça c'est fini kelen filanan i y'a fɔ cogo min ni ni sirasunda donna ba la on rebelote an bɛ taa zéro de charte ko kuma tɛ yen kuma tɛ ko charte kɔnɔ kuma ma constitution de 92 ko kuma tɛ yen kuma tɛ o kɔnɔ kuma ma talibe tɛ nin constitution de la wa baaraw bɛ commencer ka adapter nin de la ni nin constitution donna ba la don min na a dugusɛjɛ n'i to menaka ko indépendance fo k'i sa ou bien k'i to kolokani ko indépendance fo k'i sa ça veut dire que tu t'es attaqué à la République du Mali yamara tɛ k'i bolo bilen e k'a fɔ ko i bɛ indépendance ko kuma fɔ Mali la ni nin donna ba la kaban jamana si tɛna se ka na fɔ k'i bɛna anw bɔ an ka taa sira kan c'est pour cela yan'a ka don ba la an ye sira di MINUSMA ma pour que k'a yira la i da tɛ don anw ka jamana ko kuma na bilen anw ka jamana bɛna a ka baara kɛ n'a ka sariya sunba de ye accord d'Alger tout est réglé par cette constitution là six barabila de don. mais o kɔrɔ ye ko est ce que accord fana tɛna bin ji la n'i ye jateminɛ kɛ nin ko la. non accord ma bin ji la accord kuma fɔra a kɔnɔ seulement accord tolilenma yɔrɔ a buntenima yɔrɔ bɛɛ ye min fɔ accord kɔnɔ k'o ma ɲi o ma ɲi o de bɔra a kɔnɔ k'a kɛɲɛ k'a bɛn ni Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ye n'i ye jateminɛ kɛ accord d'Alger yɔrɔ dɔ tun b'a fɔ ko ni dugujukɔrɔfɛnw bɛ bɔ ko ka 80% di kɔrɔnfɛla la ka 20% di constitution ko kuma kɔnɔ Mali dugujukɔrɔfɛn ye Mali de ta ye kɔrɔnfɛla ta tɛ tilebila ta tɛ Mali de ta don wa Mali dugujukɔrɔfɛn Faransi tɛ se k'a bɔ États-Unis tɛ se k'a bɔ kuma tɛ mɔgɔ wɛrɛ ma filanan ko Mali ye jamana kelen de a tɛ tila a tɛ tɔnɔma da wa c'est un pays laïque donc i tɛna se k'a fɔ k'i bɛ farali fɔ sabanan ko Mali bɛ mara ni marabolo fila de déconcentration ani décentralisation donc fédération ko kuma tɛ fɛn wɛrɛ ma. na parce que bolo ko sanga abati est ce que ni tɛ accord bona bini ji la parce que ni ko mɔgɔ ni sema mɔgɔ de kɛlɛ o kɛlɛ o ye fédéralisme ni fɛn ko mais est ce que ni ko ta kɛ u ma faamuya de a ye diɲɛ mɔgɔ minɛ o dalakan de ma k'a accord mɔgɔ yɛrɛ fɛnɛ minɛ bɛɛ ka dalakan ma accord kuma ye mun fɔ u ko Mali ka kelenya l'unité du Mali u ko Mali ka intégrité territoriale u ko Mali ka souveraineté donc o kɔrɔ ko kɔnɔ bɛ dankari kɛ nin na o man ka ye accord kɔnɔ donc n'o dɔ yera kɔnɔ o kɔrɔ de ko de tɛ accord fɛn donc an fana y'a kɛ ka disposition ta ka bɛn ni o de o de la i bɛna y'a kɔnɔ an ko armée c'est une armée nationale siya ko t'a la diinɛ ko t'a la bɛɛ ka kan armée la bɛɛ bɛ don a kɔnɔ
an kɛra k'a fɔ Sénat fɛnɛ i bɛ don a kɔnɔ ni règle de an kɛra k'a fɔ ne baara tɛ di maa si ma bilen k'i ye marifa ta ou bien i ye marifa bila baara bɛ di ma n'a dɔnniya b'i la wa n'i tɛmɛna baara tɛmɛ sira fɛ ne hakili la o de ye jamana taabolo ye relecture min tun kan ka kɛ constitution kura nana o relecture k'a yɛrɛ ma ka accord bɛn ni maliyɛnw hakɛ de donc a ma bin parce que a bɛnna n'u ka laɲini parce que olu yɛrɛ m'a faamuya mais aw ka laɲini sɔrɔ mais n'olu ka laɲini ma sɔrɔ olu bɛɛ binni mais olu fana bɛ tun ka laɲini ye u b'a fɔ ka kuma na kuma bɛɛ ko Mali ye jamana kelen u b'a fɔ ka kuma na kuma bɛɛ ko l'intégrité territoriale du Mali u b'a fɔ ko unité du Mali mais n'o tɛ kɛwale kɔnɔ unité du Mali n'o tɛ kɛwale kɔnɔ ni e bɛ ka o kuma fɔ i da la anw comme o don an ka waleya tɛ an ka sariyasunba kɔnɔ min bɛ o don ba la donc an ma dɔwɛrɛ kɛ koyi u yɛrɛ bɛ kuma minnu fɔ parce que an bɔra kalabanciya de kɔnɔ ka na kuma fɔ i da la ten ka sɔrɔ i bɛ ka waleya min kɛ n'o tɛ kelen ye donc an ko fɔ an dala ni kɛta o ka kɛ kelen ye u ka don gafe kɔnɔ an bɛɛ ka dama kɛɲɛ o la. ok i bɔra ka nin min fɔ an y'a ye jumadon waati min aw nisɔndiyalen don aw tun bɛ stade la waatini kelen Ablaye Diop ale kɔni tun bɛ Nations Unies na walasa ka se ka Mali kunkanko fɔ a bɔra min na a yɛlɛ k'a fɔ Ablaye Diop y'a yɛlɛ k'a fɔ MINUSMA ko olu fana k'u ka kaso n'u ka kaso kuru ka bɔ jamana in kɔnɔ wa don yɛrɛ ta la u y'a fɔ ko sans délai gouvernement yɛrɛ fana ka porte-parole min ye ministre d'État ye porte-parole du gouvernement o fana ye communiqué kɛ min ye an ka jamana soba ye min ye ORTM ye ka MINUSMA ka départ demandé e ɲɛ bɛ nin na cogo di est ce que an tɛ se k'a fɔ ko contexte nana fara ɲɔgɔn kan o de kɛra sababu ye gouvernement yɛrɛ ka décision ta bi ka MINUSMA gɛn mura ka rapport min b'a la ani rapport caman minnu bɛ ka kɛ bi Mali fanga finitigilakaw nɔfɛ ko la ka sɔrɔ waati min finitigilakaw bɛ ka jija kɛ walasa population civile olu ka se ka kɛɲɛ hali n'a y'a sɔrɔ an y'a ye procureur yɛrɛ fana ye note dɔ bɔ nin waati in na ka kɛɲɛ ni plainte min déposé la o MINUSMA kelen nin kan. tɛmɛnen n b'i fo nin yɔrɔ in na n bɛ segin ka COREMA président fo mais n bɛ COREMA comité scientifique fo tɛmɛnen jɛkulu caman bɛ yen ni COREMA tɛ kelen ye n y'a dɔn mɔgɔ caman bɛ bɔ ka kule mais anw bɛ ko ɲɛɲini de nous avons une commission scientifique an bɛ ko ɲɛɲini ka kuma maliyɛnw ye ka taa sira yira u la depuis kuma jan an ye baara kɛ nin fɛn bɛɛ kan i bɛna ye MINUSMA ka baara o baara pour que mɔgɔ ka révolter f'a k'a faamuya fɔlɔ enjeu min bɛ yen COREMA an y'an ka baara bɛn o ma wa parce que mɔgɔ ma mun faamuya nous on a adopté la pédagogie du réveil et de l'éveil des consciences o tɛ groupe caman na hali n'a sɔrɔ an bɛɛ bɛ kɛlɛ kelen na mais i bɛ taa sɔrɔ groupe t'u bolo min bɛ sigi dɔrɔn ka jateminɛ ka sɛbɛnni kɛ ka bɔ ni fɛnw ye qu'est-ce qui se passe ou bien qu'est-ce qui s'est passé MINUSMA comme filɛ an y'a fɔ bɛɛ ɲɛna d'abord il faut préciser que Mali k'a fɔ ko MINUSMA ka taa c'est un droit régalien du Mali assuré par le principe de souveraineté reconnu par tous les pays. C'est vrai, on a besoin que Djamana Tokan demain. Mais non, on t'a la droit, on t'a la dit. On est donné là. C'est le président Djamana qui a mis le Mali dans la MINUSMA. Il a fait ce qu'il doit faire. Donc on a la transition Koukata. Voilà, transition de Koukana. Transition de Koukata. Et puis on a tout refait là. Par la résolution 2100, il n'avait jamais été question d'accord d'Alger, ni de quoi que ce soit. C'est pour ça que les Américains ont dit, on va faire quoi? Parce que les Américains se font tuer. L'Amérique dit qu'il prend acte. Acte, c'est c'est à eux. Et qui demande à ce que ça soit retraite. À l'époque, on demande Zorodi. Nous sommes souverains. On te o jamana ɲɛmɔgɔ jamana marala ye minnu b'u yɛrɛ to tubabu bolo ka jamana to bolo i b'a dɔn ko farafinna binna mun na c'est vrai tubabu ye ko o ko kɛ u b'a bɛɛ kɛ n'an ka ɲɛmɔgɔ ye u b'an ka dugu soutraiter an yɛrɛ b'u wele u ka na an mago sa sisan avec le nouveau Mali nous on a décidé à tɛ fɛn dicter an kun donc n'i ye MINUSMA jateminɛ MINUSMA min nana avec la résolution 2100 yan'o ka na il y avait aussi la résolution 2085. Mais on a mis MINUSMA. Maintenant, on a des lectures semaines. Kachuma, Kachi Bantumon le 25 février 2013. On a étudié le 25 mars. Quand on a vu MINUSMA par la complicité de la France. Maintenant, voilà le de MINUSMA. Regarde 2020-2023. 820 milliards.
Il y a dit Malima, c'est la fin de Kenaya. Mais maintenant, le Dieu, on m'a noté la baraque. Maintenant, ce qui est sûr, c'est que le ministre ou le Tadi, ou Tarakaba. Aïe, Bana Kaba, il y a 26 mars, bon, ou Tarakaba. Mais faut pas, mais puisque droit de veto, non, veto côté, non. C'est que, c'est pas ça dit veto de mon on a besoin de leur soutien. Mais pas que on a voté des veto de Kenya. Niko Banao. Déjà, Maliko Katala. Chine Goko, Maliko Mika Toy. Les Chiboko Mika Toy. Les États-Unis, c'est la fois qu'ils ont des actes de l'État. Ils sont obligés d'accepter au redo. Jamana Chité do, ministre Manani, Jamana Nyemro Mason. Donc, on a été correcté de façon responsable. On s'est retiré de la ministre Fora à Bana Tegnante. Mais là, c'est puisque au comité de l'économie suivi d'accord, à quoi tu dis? Non. On s'est mis la blé. Le ministre n'a compté à Korkoyo. La ministre est venue pour que Mali démêle. Mali casse la soute Yoromi, Kabara Doki, Malika Kran Deme, frère là. Le ministre n'a compté à Korkoyo Malau. On a marqué la name la filiale de Yeni comme modèle faux. Il n'a écrit nulle part. Donc la lettre à Korko Kumatala. Ministre Nana avec la lettre du 25 février à travers la résolution 2085 ministre accord d'Alger Koukma arrêté pour que groupe armés d'Afrique du ministre Koukma. D'abord il y a eu la résolution 2056. Au 2056 c'est d'ailleurs de Kinyota donc on a qu'à sonner comme Misma a créé parce que le Misma pour la créer faut donc on a de Kinyota donc on a qu'à sonner maintenant au CV a fora ko pour que misma ka sigisenga on est sigisenga avec la résolution 2085 dit ou la France de Taratuni ka résolution wareta a femme ko la résolution 2071 ko groupe armés nous kumbe akmi no fait ko ka bolu no fait ko ka fo ko no lutable ko kana ku fara ko pati ko malika kelebe na ba ka ka 45 jours di sedama ko ka résolution 2085 là donc France est venu ko jula on a le 17 janvier, l'opération Serval nana le 13. On a la bon, Mismani opération Serval c'est nous être là. Mais France n'a pas Kalabanchia avec les cas comme Misma, qu'on a la que Misma par la résolution 2100. On a la galante qui est Djebeyana, la coopération militaire signée par Ibeka, qu'on a le Misma protégé. Alors que ça ne fait nullement partie des résolutions. Parce que Galon France a traité Serval en la coopération Balkan à Chipouté, en ministre de la Fête. Mais où on a Galon qui est tourné, que la France est là pour que le ministre protégé. Depuis quand une résolution du Maï, que l'opération Balkan est autorisée à sécuriser la ministre. Pendant qu'au même moment, au ministre Kelen, qu'on 70% des militaires appartiennent à la CEDEAO. 70% des policiers appartiennent à la CEDEAO. Au militaire, 11 000 militaires au Lutsega Marpachi. Mais bien maintenant. Le but de la ministre, c'était d'accompagner le Mali à Keleke. Maintenant, c'est tout le Mali, voilà, Mali sécurisé. Francis de Kalabanchia Beke. Quand la pression est de Nuka, au lieu de faire son a fait un calme caractère le pen ownership. Maintenant là, ni on fanga jatimine, Mali fanga mumbi, ni afimia nyamai. Ma chite colonie qu'on a. On m'a colonisé anti-colonisation donc. Ça veut dire que tu vas voir Marala, mais on m'a marade. On m'a nié de toi ou n'y a qu'à chifiena. C'est pour ça qu'on a d'amener follow. Kuga ambassadeur gain. On est à la coopération de fort, ni Jatimnek et ambassadeur gain. Ka coopération kono, ka bo mini et essentiel kono, ka Barkan gain, ka Takuba gain, ka Tlatuni kana, CEDEAO ka la Skidembe, ko gain, ka France 24 gain, ka RFI gain. Bi on a c'est ça que la ministre m'a donné bi au cas de la ministre maman si ça réellement la ligne numéro 2 du kono non parce que la ligne numéro kono on me fait tout cas famille quand on a colonisé nous ne sommes pas complexés entre école là ou tra kalaminke entre kalankelinge ou en tant que qui il fera gelé nous mais on va na jamana de fait
wa be barake anga jamana dinye o doctrine de be fo mo ko famia pour que mo famia de faut que la logique de kono que nous on veut se débarrasser de la conférence de Berlin de 1884-85 ka farafina di farajauma ayija amija olu de sagobe ke mali be ko leçon de ti est-ce que amsa ko États-Unis fana srana en parce que anya États-Unis fana ko kuma do ko wati do la yo ka ambassadeur fana convoqué mais est-ce que amsa ka fo avec logique kono ka fo il a fait président et principe nous fo ni mo be c'est-à-dire bibina avec photo comme ibaro ba photo comme c'est-à-dire Kabri mort n'a plus peur de couteau non mais la mon fien nous avons compris nous avons compris les textes Dieu saria rede ni saria di jamana bema kika na son moka bokika et son tout di moka bokika Dieu bien au saradi le principe même des Nations Unies c'est le principe d'équité entre les États le principe de respect de la souveraineté anga jamana nyamo ko temano de kunte wire au bla au minen kono mais nous on peut pas être comme eux mo ba deli denga bola minga usani est-ce que bi na franchement bora munu na ko ga usani anga bona munya ceux qui n'ont pas pu faire là on devait être c'est pour ça que il faut que les politiciens qui ont eu la chance de gérer ce pays ou ka ni tite ka igade kuma dabla ou les ka bodro igade OK parce que on a kun kabiye kan ke me o teteli moi les frères de sont magigimo mais nous on a compris que il connaît ma mi fao que et le on mo labli donc nous on s'est dit si ça en tant que kumaï on me pratique de et c'est dans le sens de réveiller toute l'Afrique aujourd'hui États-Unis nous organisons les élections comme nous voulons un bâtiment fort na sera 4 ans après en bas repoussé conformément à la date de 6 mois à 5 ans c'est comme ça la tumba bibulu en bas que parce que malin il faut un an maintenant mon petit pression kanga au lieu de créer en Ankara et encore appliquer comme mon labli ce n'est pas leur problème on ne peut pas faire un problème résolu et c'est pour cela même les observateurs certains observateurs ils risquent de se faire emprisonner ok il y a une observation là mais tu n'as pas le droit de te prononcer sur le résultat sans qu'il y ait un mot il sait mais il y a certains observateurs de 22%. Sur quelle base est le 22% c'est possible c'est pas intègre bon en tout cas au fin de nous mais nous on ne va pas les répondre c'est les résultats de l'âge et je m'en ai mis pour en mettre tout au corps on pour continuer à blaramna donc c'est que sûr par rapport à la ministre malien ka wuli ou ka bala fo ou ka dunu fo ministre de atale ni so al États-Unis qui de façon coordonnée et de façon responsable nous on les a dit de se retirer ils se retirent et c'est tout autant budget voté les comme de malin c'est fini le mandat ne sera pas renouvelé parce que le mandat de la ministre a bana depuis 2017 donc il veut se rapporter donc une prorogation est là donc ça avec quoi donc comme les gars ko et aller du mandat ko ni mandat marino ka ta ka faire là donc avec quoi ka se sugula de quoi non bon aller ka politique que voilà ça ce n'est pas mon problème vraiment c'est pas mon problème c'est ça on me rend 600 mon objectif est clé moi je fais la politique parce que jamana keni jamana mun keni ne kan jijade ni don ko nyani an kera nyani minga an den ko noke donc oti na fanga chesi maintenant politique black politique ta ba ko already politique qui est ni ika jamana ka here politique qui est ni ika jamana ka bati et mega politique qui la confirme mega politique jamana bati kono kera ki politique black est-ce que quelqu'un mega politique là parce que ni ko de misma tali de an here o no o tara o here mandi e o kebe politique là mais au politique moi est défini comme bon c'est pour ça moi je ne veux même pas me prononcer sur ça parce que objectivement moi oui en tant que parce que me fait la bien terminer n'ala fanga di ma kalfa de parce que a kalfa le mi la wakati na iseko ke ni desera do ba toke parce que amo sira de kin am kan seko de ke o ko ka ma ka fe ka be kan ne na man seko de la o seko ko no o de be marani marabolo sabai so malika yere ya ka malika intérêt de muna anga an yere yi femu ko no ko ke ani ko no malen nga bengai malen de bora ku te ministre ma fait o malen ko ko te ministre ma fait président ngo nya ge ko be ati on est solidaire mais ni be jati me de forma
est-ce que an tɛ se k'a fɔ parfum c'est à dire k'o bɛ ka c'est à dire o de kɔsɔn a bɛ fɔ mɔgɔ min tɛ kuma ni ko tɛ cɛ kumaba dimi fo n'i y'a gosi a foro la est-ce que an tɛ se k'a fɔ o ko de fana tɛ ka président parce que président tɛ kuma mais n'i y'a ka sortie laban ye Segu est-ce que an tɛ se k'a fɔ o kɔsa in na ni jateminɛ k'o bɛ k'a dama tɛmɛ o bɛ ka président yɛrɛ bali ka kuma caman fɔ parce que a ka rencontre dɔ la ani leader a y'a yira k'a fɔ fɛn caman bɛ yen ko n'a fɔra mɔgɔ ye ko i tɛ se ka da la ko a dɔw yɛrɛ tɛ se k'a fɔ da la mais Segu an y'a ye a ka discours la a y'a yira k'a fɔ an sera yɔrɔ dɔ la sen kɔ tɛ yen bilen wa k'a bɛ fɛn dɔ fɔ jamanadenw ye bi mɔgɔ tun tɛ min kalama ko aéroport ko tun bɛna feere ko mais ko sera k'o récupérer k'o kɛ Mali ta ye ko CMDT dayɛlɛ la fura dilanyɔrɔ k'o fana dayɛlɛ la ko nin bɛɛ kɛra Mali ta ye mais est-ce que an tɛ se k'a fɔ bibi in na président fana bi c'est comme mɔgɔw bɛ k'a pousser a ma kun ye mais sisan a yɛrɛ fana bɛ k'a bɔ o silence nin kɔnɔna na. tɛmɛnen ou bien message jumɛn de bɛ yen président kɛtɔ ka nin fɔ message jumɛn de bɛ yen kɔrɔ. président ye nin kuma fɛn fɛn fɔ ne ye nin bɛɛ fɔ e ɲɛna ka tɛmɛ sa mais président seginna kan a ka fɔ ta k'a bɔra a da. o de bɛ ka o de ne y'a f'i ɲɛna n ko Mali yɛrɛ tun tɛ yen. président m'a da don dɔ wɛrɛ la quoi a bɛ ka min fɔ a ye fitinin dɔrɔn de fɔ c'est à dire kɛmɛ sara la a ye kelen dɔrɔn de fɔ a ɲɛna tan walayi n'a ko k'a bɛ kuma don o don dɔw bɛ t'u dogo o tɛ bɔ tuguni dɔw bɛ t'u dogo o tɛ bɔ tuguni tini jamana min ka énergie ka kɛ ka boson ka bɛn parti politique ka sɔrɔda ma yɔrɔ a m'o f'i ɲɛna fɔlɔ a m'o fɔ dɛ mais président ye 467 milliards de débloqués pour que ka énergie su lawuli a kun sulama de don parce que on a privatisé l'EDM on a EDM SA on avait privatisé aussi sa gestion a wari min don pour que ka logements sociaux récupérer b'o da dɔn plus de 1250 milliards logement social jumɛn fɔlɔ il y avait logements sociaux comme na n'a tun ma wuli k'i jɔ o fana tun bɛ dabila Mali la u ye kɔɔri juru don jamana in na jusqu'à hauteur de 143 milliards président ye 103 milliards 147 milliards président ye 103 milliards sara pour que Mali ka se ka kɛ premier producteur de coton en 2022 a bɛna fi ɲɛna don dɔ la o bâtiment public minnu feerela i yɛrɛ y'o ye ka bâtiment public feere jamana ka yɔrɔ k'a feere opérateur économique ma ka k'a louer jamana ma k'a da bin k'a feere ka kila k'a louer jamana ma wa olu tɔgɔ t'a la dɛ i b'a fɔ ko jamana ta don mais b'a wari minɛ aéroport ta feereli o kun feerela o feereli murutira minnu na o dɔw donna transition contre la parce que aéroport kun kan ka di olu de ma concession na a ma d'u ma INPP ka ɲi a m'a bɛɛ de f'i ɲɛna INPP dugukolo u kun y'a jateminɛ 2 hectares et quelques à 2 hectares u kun y'a estimé ça fait 8 milliards donc u mago bɛ dugukolo yɛrɛ la u mago tun tɛ usine na bilen o de kama hali somafili ninnu bɛɛ bɛ ka wuli c'est à dire président ye min adopté sisan diɲɛ bɛɛ bɛ ka siran fɛn mun ye Mali y'i kun don o de kɔrɔ ni ye Afrique dugu fɛn fɛn jateminɛ u bɛɛ bɛ sous le coup de l'ajustement structurel kosɛbɛ ajustement structurel de b'i obligé ka fɛn caman k'i mago bɔ i ka jamana sɔrɔdaw yiriwali la mais k'o to tubabuw bolo o ko k'u sago ye ni ye hakili tubabuw bila ɲɔgɔn na a tiɲɛ fɔlɔfɔlɔ b'a da dɔn n'an tun ka kɔɔriw taara feere kɔɔri wari tun bɛ taa bila Faransi ka banque de kɔnɔ garantie la a bɛ tila k'o wari ta ka dɔɔnin di an ma o la kɔɔri wari feerelen Asimi ko a tɛ bila aw ta kɔnɔ a bɛna bila Mali trésor de la o kɛlɛ wulila yen de mais kuma caman bɛ yen n'an bɛ k'a fɔ tellement que dɔw yɛrɛ tɛ Mali fɛ Mali man di dɔw ye olu b'a kɔnɔ k'i bɛ ka nkalon de tigɛ mais a tiɲɛ bɛɛ dara kɛnɛ kan don min na an ka ko Faransi bɛ a ka armée bɛ taa an b'a fɔ ko n'a taara k'an b'a kɛ cogo di o ma taa ambassadeur ma taa an bɛ bɔ G5 Sahel la don min na a ma kalan ni lafulen ninnu dɔ de ma ko n'an bɔr'o la k'an b'a kɛ cogo di an ma b'o la MINUSMA fana ma taa nin mais an bɛ min fɔ MINUSMA tagali la ONG fɛn fɛn bɛ yen k'o ye ONG sɛbɛlama ye n'u bɛ Mali kɔnɔ u kana jɔrɔ disposition talen bɛ walasa u bɛ se k'u ka baara kɛ a ɲɛ ma mais ONG fɛn bɛ Mali janfali la i yɛrɛ ɲini parce que tɛna wari de la le ministre de l'administration territoriale a travaillé sur toutes les ONG du Mali minnu bɛ ka baara kɛ Mali ye on trouvera les occasions pour que k'u bila sur point parce que mana kɛ cogo cogo wa MINUSMA tɛ agent de développement ye an bɛɛ de ka wari faralen ɲɔgɔn kan o tun bɛ ka d'a ma mais n'a b'an yɛrɛ bolo dun donc mɔgɔ kana siran
ko malien be sira mun ye ko saba de be ko nani be bi malien bu o de problème mandala a folo ante rigueur fe salbagato ya ka dan kuju a flana négligence ka dan a sabana on est impatient anana be fa ke feron gele wa durna machi dalente machi la worona mo shitito ni tende ni bi ma bate jamana en kono bli boni ni be jakin anga ni o da tuni mal kurabela anga anyere protéger anga ni foni jakin kanunu intégrer en jugola donc le président on a fini matu ka fiena woni e président katira don beba do ko président ka baraminke ale redronte mais jamana ka tini sigi debe bonna bagila bi mo godoli ko den joli minana ni téléphone donc la gendarmerie là nous ka téléphone minno be ka gendarmerie là mais tira bagike chenere ko des zo mais nous la fonctionnaire va voler on putain donc nous on a tout le temps travaillé sur la chair de nos fronts depuis ala kanda anti mo ka pente na papier ka anto doere mais qui ça ando de le copier là nous copier les côté la tia parce que pendant 30 ans au salvatoire baraka dimteni de outil de la reke un cas à baraka au démissionnement mais c'est nous qui sommes responsables c'est les parents qui ont démissionné. Ok, comme Wati Wuga Sounya, Wati Ressra, nous devons savoir un djanga kaka donga faranko. Peut-être militi killing kono. Est-ce que amse kansi ka foni shera son courant dona bala. Chama be ka silence tout président et ka candidature nya. Mo be se ka fola. On était président à candidature bala. On reka kelebe kunye shera sumba kura ko la président a ke candidat. Ni président ma ke candidat don ne be kai. Ni barabadi kan barake e fait aka black adijonma. E famba magi. Hein? Non, ne t'a fait. Ne t'a pas de cata. Parce que nous ne pas aller faire mon quai. Ali ni a dit ne ba fo bi ni ala ko ka do fanga de dîner fo mama bi. Ni ba fo adi akini ma anga to akofolo. Ay bara min damine ako la ba malien be ko yi. Parce que mo be nyewa de la fo ngini te bro ko ne ka kai. Mais ni ka petit akini to. Amu ne ka nyefo ne na anyu ba nyefo la binya. Na ni ba baraka la de nyawa mo bi jamana baraka mo kile ti jamana maro tanki jamana eni ekibu mo bala ni mu joro fa itani est-ce que atini le ministre des finances ale le ministre de la santé ale le CNT là non chacun doit jouer son rôle ni Sénégal mbaka Sénégal na ka Sénégal kanya ngo bi contribuer jamana là OK ni reparateur aga baraka kanya o bekina fa donc ne mi fo mala yana anga tout anga ni transition ko en tout cas asimi kama ambo ke katira ko de kama mais est-ce que transition fana te ka nyagami parce que est-ce que mo te ka transition nyagami no dai parce que anya bala ni watini fana bolo sa kuma chama be ka fo avec ka jira ka fo ni référendum bana est-ce que président il fana te ki débarrasser ka premier ministre là anya ya akuma be ka ngunu est-ce que ni be fana te stratégie ka se ka zizani do ni ko ina ni kuma me kadi mo o ko fo en kuma chama me saw maintenant ko ti nyamin ko o de beke ne a fait un premier ministre qui t'a trop ça va nous fier on soit à la fin c'est kana ayabla ou bien amba banaba abwala ou bien amba fo bon ni situation kama amba ke mais ategani kele ategani wa tegani ni mo ko kuma président to mo ko kabe mo ko kuma la mais atola mais maintenant premier ministre qui t'a dobo kele là pour nous premier ministre est minke beba do coordinateur il a fait ce qu'il peut faire Dieu ne sait pas faire comme à ce que mais je n'ai pas fait au fait de dans tous les cas le président qui juge nécessaire fait mon camp à quai n'a que la maliko mon côté maintenant n'a même qu'à taka para que venir il y a ma camp dola il y a ma bedo ala ke auti mon ko il a une chobel commandé à camp mon que malila ayake il faut reconnaître ça abla china ayake abla job alija amija ayan kuna wolo ministre des finances mo ko chama ka barani manke sente la barani manke mankara donc on va ko ko il mérite jabo ay ko mais il faut que le président qui assume mais c'est que sûr en que nous qu'on fait en le gouvernement ko ka be ci ministre koro tali an ngon to dila mo ni gara ministre koro e korone ko lu to chien kili parce que malin dans ministre koro ko il y a des gens qui ont des compétences on veut se galaje mais nganga ne ke kili anga do kamberi malin e ki nganga mali de mais unanimité te ko mais amana ke to do re be anu lu tugiri ko ka ngolu boy no fe mais na kota jamana anga miki anga jamana ma ni jamana jara e min ko ko be opposition na min ko ka te opposition na be jambere der opposition te mais ni bulu opinion contraire de bébé
mais n'i kɛra opposant ye nin régime na o kɔrɔ k'i tɛ faso de fɛ. Ok, d'accord. Famba, comme sisan waati sera ka ban kuma kuncɛ kuma ani bon peut-être ni bɛna se ka kɛ an ka émission laban ye ka kɛ ni seli fana seliba puisque déjà yira k'a fɔ le 28 ni ma fili ko ye seli ye donc u bɛ bɛn mercredi don ma donc kuma dɔ la ni yanni mercredi wɛrɛ cɛ n'an bɛna se ka jamu wɛrɛ sigi donc folikan min b'i bolo peut-être la di ka foli ka. n bɛ maliyɛn bɛɛ fo k'a fɔ ala ka seliba don yira an kɛnɛ na ala k'o yira an sitigi la musaka ko jɔrɔ bɛ minnu na ala k'a nɔgɔya se bɛ minnu ye an ka hinɛ fantanw na c'est vrai i bɛ se ka taa saga san 500 mais n'i ye saga dɔ san 250 dɔ in bɛ se ka saga 2 san mɔgɔ wɛrɛ ye an ka jateminɛ k'a fɔ jamana an bɛɛ mago bɛ hɛrɛ la a ka di ye cogo min na ka sogo don i ka so a ka di fantan bɛɛ ye o don a fana k'a don a ka so ka sɔrɔ a ma taa e fɛ yen donc ala ka sɔrɔ nɔgɔya bɛɛ ye ala ka to fana faamaw fana bolola ka bila seki minnu ye ka k'u ye an ka hakili to an yɛrɛ balimaw la parce que a caman bɛ yen mɔgɔw bɛ ɲinɛ u yɛrɛ balima kɔ e ma n'i fa cogo cogo i miiri k'i balima bɛ yen ni se t'a ye i kan ka mun kɛ ala k'o hakili ɲuman d'a ma an bɛ a ɲini fana jamana ye halisa ala k'a tanga élection min n'an bɔra kɔfɛ ala k'a kɛ hɛrɛ ye jamana ma n b'a fɔ maliyɛnw ɲɛna ni élection in jaabi mana bɔ kuma caman kana kɛ nin na i ka nɔ ta i ka wuli kan ni min gagnera an ka tugu kɔ dans tous les cas a mana kɛ cogo cogo an bɛ bɛn kelen de kan e k'i mɔgɔw ka bɔ ɲɔgɔn buruja ni ɲɔgɔn neni na n bɛ n ka kuma kuncɛ ni min ye Musa wallahi ni ala m'i da mun kama i tɛ ko ye ni mɔgɔw sera ka nin faamuya u bɛ lafiya an ka to ala kɔ an ka to an ka limaniya kɔ n bɛ an ka karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo n bɛ Segu Lasana Kane fo n bɛ an mɔkɛ n'an fa Buye Ayidara n b'a fo n bɛ Serifɔ Madani Ayidara fo Mayi Watara Usumani Koyita Usumani Soli n bɛ nin bɛɛ fo mɔgɔ mɔgɔ y'a dɛmɛ transition na an b'u bɛɛ lajɛlen fo parce que u ye jamana kanu ne b'a fɔ an ma ɲɔgɔn faamuya hakilina la mais mɔgɔ caman tun bɛ yen u taara nɔ la mais c'est pas parce que u tɛ jamana fɛ u bɛ jamana in fɛ wa hali u bɛ président fɛ mais n'an ma ɲɔgɔn faamuya hakilina la nin ko in banna ka ban min bɛ sen na o ye constitution kura ye an jɛra ka kɛlɛ kɛ ko ka MINUSMA taga MINUSMA kɔni nin y'a taalen ye pewu an b'a fɔ de ta an bɛ bugurijɛ de ta o k'ale nɔ la ko ka fiɲɛ ka a yɛlɛ so ye a kɛ to min na salala Mamadu. Ok ka fiɲɛ kɛ a yɛlɛ so ye donc nin ye Awa Kasiri Fɔnba ka kuma kuncɛ kuma ye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an y'o de fɔ sinon tɛ Lamini ani Augustin ne ka sagako ma ɲɛnabɔ fɔlɔ dɛ n t'a dɔn an kɔni a ta kɔni dilen don mais a ka nɔgɔn a bɛ nɔgɔya ala bolo n'ala sɔnna nin waati in na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Augustin ale bolo tun bɛ nɛgɛjuru la walasa ka kuma ani jaw sigi ɲɔgɔn kan min y'a kɛrɛfɛ min ye Sangare fulakɛ Wɛlɛntan o yɛrɛ fana bɛ yen ka fara Mɔrɔlɛ Ture kan o yɛrɛ fana y'a denkɛ ye donc an bɛ ninnu bɛɛ fo min ye fiɲɛsuru sira fɛ Abubakar Tarawele Grand bɛ yen ale bolo tun bɛ nin waati in na walasa ka se ka ko ka cari fiɲɛ sira fɛ nin siratigɛ kɔnɔ an bɛ bɛɛ fo an y'o de fɔ Korema président Fuseni Ouattara an b'ale fo nin waati in na min ye docteur Samake ani Malado fo Odoto kɔnɔna na olu yɛrɛ ye ne ka docteur an b'o fo nin waati in na Bayangarakaw fɛ an lamɛnnen don min ye Madu Jɛmɛ n'a ka équipe ye Ortès Kanaka an b'o fo ka taa commune de Jamanati kɔnɔ maire Seydou Kelepili jɛmukan tɛ fɔ a kɔ fo ka taa Kanda Soyiba n'a ka mɔgɔw ani directeur kɔrɔ min bɛ yen min taara retraite la ale Jɛkile an b'olu fo nin waati in na Seware kɔnɔ min ye Awa Sise n'a ka denbaya an b'o fo Yara Munkoro radio Kunari directeur min ye ne yɛrɛ ka karamɔgɔ ye b'o fo ka taa ne yɛrɛ kɔrɔkɛ ɲuman n'a furumuso ɲuman Sumayila Kulubali ani Madame Kulubali Aminata Kane an bɛ ninnu bɛɛ fo nin waati in na ka fɔ ni ala m'an ka jɔnya juru jira n na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan n'ala sɔnna mardi wɛrɛ walasa an ka se ka jamu wɛrɛ sigi Fɔnba yɛrɛ nɔfɛmaw ale yɛrɛ ka maa bɛ ale kɔni tɛ sɔn kuma ma nka don wɛrɛ an bɛna ale yɛrɛ koron ka na so don o don a bɛ na yan maa tɛ kuma don nata la an bɛna ale yɛrɛ fana koron ka na yan donc an b'olu bɛɛ fo nin waati in na wagati man diya la ka fɔ aw ka bɛn mardi wɛrɛ